Voilà. Parce que kurukuru bɛ kɛ kɔlɔlɔ fili dɔɔnin n'a fɔra ko yan y'an ka région de an bɛna se yan kan tɛ la mais an b'a fɔ la to ye o yan na mɛ na o tora an ka di ɲɛmɔgɔ ye ka tɛmɛ an bara kan wa mɔgɔ kan k'i labɛn ka to i yɛrɛ kɔ hali ni fɛn tɛ yɛrɛ wolo bolo tɔ yɛrɛ woloya kɔnɔ hali ni fili mɛ b'i kunna mais den kelen bilanya den ninnu de cayali o tɛ kɔnifɔla fɛ tɛ jeli fɛ f'i k'a dɔn kɛ yɔrɔ. Selfu kane mi ya kuma anda n'a fɔra ale muso ni mori la manden komini 30 ni komini 6 o komini 30 ni komini 6 ni bamba tun tɛ mɔgɔ ta fɔfɔ kɔnɔ ou bien lait kɔnɔ ou bien ba kɔnɔ selfu fa muso ni mori le tara la bɔla mais bolo tun t'a ma kunatɔ tara de bugu ka masa firakɛla n'a tɛrɛ bamba bolo fila sigi la quoi a b'a yiri la k'i bolo la disi la ale kɛlen ka bila kunfɛ ko le n'a ta kamalen sɔkɔnɔ ni pe jilɔ tɛ kelen ye selfu ye sɔkɔnɔ de kamalen kunfɛ ko kamalen sinɛ fa a ko k'i da siri suban koninba tɔgɔ ma ka siri gɛlɛya wele k'a ye jansa dasi 2000 o ye jansa dasi 2000 ko k'a bila yan konifara ma seguba k'e ye yan a bɛ ɲɛnabɔ su ninnu sunguruba kafe minɛ i ma si cɛ diman bolo n'o tɛ b'i ma don sɛtigi la Siriki nale. Ah, itu ya koma. Kuma ngawasi hari. Nonde. Siriki nale. Eno juru min fɔ ale ko ko tɛ. Sewa. Kabe lɔni 70 la di ma cassette kelen lɔni 70 la k'abo di ma cassette kelen a ko ten kabe 80 di ma su nɔ k'i k'a don crédit rɔ a bɛna min di ma n'i y'a essayer ni tiɲɛ t'a dɔn i k'a wele mais o ko tɛ dɛ yɛrɛyiru ye jigila ka ni ta dugukolo kan k'a di ala ma bɛnlu min na k'abo di ma su nɔ pati tɛrɛ k'ale nalen tɛ yɛrɛ yira la Mali la. Kalau nyala munun terang la fula nanya fula ima ko wo ima we ka mo na so la o ya fula ko kuma to tungu la anto to bla tungu la ko paseni kalimateri kai bakeli musabu ya te bakeli oh ba Yesu barakala ko ari ha oh ba kandala ke cha barakala de ko se eta ko buso bakeli wase aha ayo c'est ça donné là hein ok alors ah mama ni deri anda ba segu buta famwe ko na ma segu ni nga am sira blade oh kamita mama ni deri wow kana ngoko wolo kan sigi ah segu sira bi bulo
Nabila Usman
Minister. Mama Gama Gama Guai. Mama Jenny Gama Gama Guai. Jalap Mama Jalap Ibu Jalap Mama. Ne Mama Jenny Bade Fro. Kiba Turo, Kiba Naro, Nagiba Finimano, Kiba Sabaramano, Nagadoa in a fire, Kajita, fire Dafe, Sabakino, Odoma Life, Bunganibaki, Odoma Life, Bingarikana Bit Biagayana Punanache, Odoma Alive. I look at me, come on, Modi never the rest of the world. Either with things and the food. Sanan narito na koro. Hakili maya sirani dogo. Kaira kuvini kujela. Minkana demi makala kanga mirogo. Kasambiduru kasuba, kasambiduru kelauba, kasambiduru manamakuba, usabe kudu. Aneniga na naga afambe. Ni lo kisi ndaiku. Nana ni fazuro. Kuya na uka blonai. Ko blonati mo nege. Fulika ga gay. Mo hota no ma ga blesa dona. Kungama te plada. Koge, nega wane fi yege. Sinu mudari horoi. Ganso. Areba lo kaga ke. Dalam gua samali. Pamane kabade to blodo no blodo be meya kama furuza maka nusa Jimmy mego kono ni kono abi pano we son na re ngabo loro loro ko kele yiti Nani kana bawe Mawati na buwan na romay Nani kana auroje Mawati bo yororo kana yororo Kimi na naloma fle Kana konju gologa mbe kuma Wabata manda Dume ya du ologa mba kumane ala mamu ngaba jamana nana jarabu wodo ko kana ina nyen samlai nabi da pariste fet men na fendami didani ko niede
ye kwa ga mainga nangamo mama nyani ga nangamo kwa ayi ye chiki ye fara Jolo mana como ya ni como Sana, Nadama, Bezalama, Barigabuna, Sabagubuna. Abi Sabali Soma de na ba bolo fla bengo bela jeli Dozo de na ba bolo fla bengo bela jeli Done ba fitini ana maba ga foli be bela jeli bolo fla bengo bela jeli Abi ya fama ala ni chiba kama Jeli shekne konedo Ni da ko jeli fronto Faso kene mu yeme jeli fronto ka jamaliyan kunfɛ ala ni cɛmanu cɛ i dingɛ dɔɔni lala habib de lalabi kalakisɛ ka maliyɛn bɛɛ kɛ ka dɔn ne yɛrɛ ale de ka video la o kama maliyɛn bɛɛ dɔn sinon n kun bɛ dibi la mais maliyɛn bɛɛ k'a fɔ ko jeli fronto lala habib ka latigɛ cɛmanu cɛ o la seguba ko ka bɔ k'i fo zumana kanɛ kɔkɛ kanɛ mamancini de ye n teri jɛgɛtɛ de ye i ye cɛ min wele dɔnnibaa tɛ donso tɛ kanu de y'a se yan bawo ni ala tun ma ala kɛra kanu ala tun bɛ sankolo da ni ala tun ma ala kɛra kanu a tun bɛ dugukolo fɛn fɛn ni cɛ ma muso kanu a t'a furu k'a k'a siɲɔgɔn ye dɔnni kanu y'a se yan sirifikɛ min ba ma sɔn ka denlankolo da bamanan na min ba sɔnna so kɔnɔ min ba y'a sila a fa ye so kɔnɔ sirifikɛ min ba ye ala ɲini ko ala ka densɛbɛ ci a ma k'a dɔn k'a fɔ ko den caman wolo tɛ dalu ye ni caman wolo tun ye dalu ye ala tun bɛ den caman wolo a mɛnɛ e na darapo ala tun b'a bɛɛ lajɛlen ta k'a di wulumusokɔrɔ ma kɔnɔ kelen den 25 barika t'a si la tɔkɛ kana ko k'i fo seguba ko yeli kuma ka caya kisɛ ka yala dasi 50 ko k'a minɛ k'a bila i ka baara kɔnɔ k'a ka foli b'i ye 1000 dira baro fofana fɛ ko kɔkɛ jansa dɔ ko k'o fara 50 kan a ba 6 filɛ a bɛ yafa ma wala ala ka baraja a bɛ yafa ma ayiwa e ka sɔrɔ diɲɛ bɔ ka taa digi lasi a ko ka darasi 100 ne ka kɔkɛ kari jasa ko ka di segu ma ka taa digi lasi ayiwa sisan ne lamɛn taa cɛkɔrɔba dugutigi fan fɛ
an ka monsieur le maire Bakɔrɔba Kanɛ. Bako Kanɛ kɛ. Bako. A ye tigɛrɛ fɔ muso. A ye tigɛrɛ fɔ dɛ. So fila gɛrɛ fila boliba ko don. I da sɔgɔ. Ale ko. Jani kalama nagi kaya masaba. Kalabi jani kalau. Wesu jani kalama nagi kaya masaba. Kuluko jani kala. Kalabi jani kalama nagi kaya masaba. Kalabi jani kalau. Jani kalama nagi kaya masaba. Kalabi jani kala. Oh, wazu jani kala nagi kaya masaba. Nalabi jani kalama nagi kaya masaba. Jani kalama. Nalabi jani kalama. Wazu kalau jani kala nagi kaya masaba. Hey jani kala. Nagi jani kala nagi kaya masaba. Jani kala. Belum kita pernah musuh cerita soal ini, belum nak korot ya. Kita balik bangun. Dari kesan boleh mintu, boleh jangan je. Acian orang kalau apa bayar mai ko, afaran mah bosir sara wale kira ni wahid. Masa teh masa minggu. Semanunga pula pergi pula. Mere dia. Drama rasa naik koro ya. Cuma sih mere naik koro. Biedo jume. Cuma.
Tener tarata araba alamusa juma le duru ya turo ya mambo sana seba ko duwo kanya bulo fla be ko ba ke la la bi ni ma kana du hore hona fiya ala ko ni ko tikele Nagasi nagaka sana lamadu. Kuluga bagara bakmae aya maganda sabar ingerenga jote manaya uluti malengo nyana fiye dukume ude uzele kwe nyana fiye dukume tabare sambi sabanga unga jamana inga katuma bolo ka ke tanda senga ke ta horonya ni tambe tu manyine katuya sambi sabanga Tabaraka sampai sampai, oh dia enggak cuma nenggu, kaji doa, kaji boroi, musa itu sih itu ni adalah lebih kau. Terapi kaji mana zaman ini ya, dengar zaman ini gue ya, cuma dia gue ya, gue ide nyaman segede kabe gue, nggak gue masa orang geleng enggak, nggak gue ni yang misalnya mau, opini gue. Kita semua. Yang kan aku lukurnya ini saja bilang gue. Jangan segini mau segini. Nangwani dia asal aku ada.
bara fe ngo goji kana dama to kana dama ki kana nyana ko ngani de aswa we bara ni jebe boli ni ngoni af tabarikala je biada mun ko wa la ku shi kabiru bai ni hake ni af la hadi mate janyono kurware namanya sayama ba wuliki gwega tanado Fasulma de création que fana bi création barka ki karama wando na kana da jwale soro sawa na da iroje ki nyada fleke kwanza na di nyada kwanza no je katana ka miliyon gelen tile makuni nyada fleke ki da shi so na do da para jabe le ngela tona nagangare la ka kumaye Dansoko. para dono jama ngo mamaro ma goya muhammadu moti ma boy janya bala ka kuma fe odo kitabu ka ma kudura ko furala ngala ma do yoro desro ni wonje Rabi nisu akan mini berbeda tu nak amal ayah asal Ko. Kita fitri wale. Mormon balika wele marfa balika wele kaka na wele mo foka broda ya da ni da wele Ko. Dansoko. Nebo daraja nyono fana daurabu polo sugo gojida ne bolo gojibe ne bolo odonye jide polo juma awaji bilo flatime ngo ne jibage kele odonne kasira jamana ngona ando wono ande katu jom pondala ko mbombe sote ubujo mula fe fontu mugaje jibi desoro nganandara dina ni kwansanga militi bisama jalma erefla ame million nan ni million sabaki tisuma sali kwansanga dina no mama tekake odo ne gele ko fo ko ne kan ofo ne na ko lube muruti bu abo aya do ko lagala to doa jiri bawro to na jiri bu rote na ma do ngomba foshi mako sayala chihenka to de we o bora mu nga so o mo filide anyu blaka ta parade lalabi lalabi yani dugu kaje komisari ko na kwane yani dugu kaje goronari ko na kwane yani dugu kaje sebe ko na kwane bare ni jama biga dugula abinda te herero to no do ba ya ala semani tamale na nunya do kungelenge ya kashiunyo na nuji iraso mata fe ula fe obiye Ford mzee Mada o festival bane ni tumulora Rabi ndio ngi lojanga nga fuliku upamu
الحمد لله وشكرا قد فسق وترولي lala habi lala ba adamaden ɲɛnama lala bi cɛmaninw b'i balo cɛmanin min tɔgɔ la lala habi lala bi o de b'i bolo kulukoro sa lala bi kira tɛ nabi ɲuman tɛ mɛ lala bi y'a yɛrɛ sugu ye اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجات ودود كشف الكرمة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم من كل بركة وفوق أوتوريتي وفوق تبتي وفوق توسو وفوق تمسو وفوق جينو وفوق مسو وفوق كنونا سبحانه وتعالى سرتي نيجي fama bɛ taa lahara a tɛ lalabiya ka da la waritigi bɛ taa lahara a tɛ lalabiya ɲɛna fɛn min bɛ lalabi bɔ a nɔ na ko bɔn kanu o de bɛ lalabi bɔ a nɔ na i kan kanu walima n k'i kanu o de bɛ lalabi bɔ a nɔ na o de kosɔn ne bɛ to k'a f'i ye ko ne tɛ soda yɔrɔ dɔn Mali la Mali dugukolo ne tɛ mɔgɔ si ka soda yɔrɔ dɔn Mali la parce que n ka juru tɛ Ala la bilen n bɛ ka Ala barika da de gileki ye 100 ye kulusi ye 1000 farikolo ye wari ka ca kojugu. Su in na baro gɛlɛyara kosɛbɛ parce que chaque sigilen bɛ yan mangoro den o ye mangoro de ye jala den o ye jala ye maa ɲuman bɛ maa ɲuman de wolo maa jugu bɛ maa jugu wolo n delila k'a fɔ ko wale ɲuman dɔnbaliya o de ye adamaden tɔɔrɔ dugukolo sanfɛ n'i ko Sidi Modibo Kanu walima i ko Muhamadu Abdulaye Shɔk i ye diinɛ i y'a kulo ma fɔ n'i ma diinɛ yɛrɛ fɔ i y'a adamadenya kulo ma fɔ mais sababu min ye lalabi se kulukoro yan o de ye sirifukɛ ye Fofana o de ye lalabi se yan mais su in na sisan Kani Jalo sirifukɛ b'u jansa ni sefa 100,000 layidu t'a la n b'i hakili kɛ 100,000 Segu a bɛ kɛnɛ datigɛ ni sefa 100,000 ye ayiwa Segu Tarawele lalabi filɛ nin ye Segu bɔnni ɲuman fɔ lalabi ko i ta ye lalabi ye ni ani n ka nafolo n ka dɔnni Segu Tarawele a bɛ i ta ye parce que ni maa o maa kunu dɔn ji bi dɔn दुनिया मन है दुनिया तंदूर है चला दे चला मांगरो दे मांगरो नरे दे नरे जरा दे Sedukan mereka, sedukan mereka kena. Jangan lolo, gua juga lolo jangan lolo. Pada jitu bulu kabula dah kele, cakap apa we dua ke? Kita semua. Betul. Anu materi tinggal wele, nanti kah paling. Bula dah kele dua kanya flat dua kali ni, ini mana ni boleh. Purangga ane muramu sopan ni, olu ya wele olu. Paraya de odonga miye janyoro kalaba kabala janyoro e koro
bisa wani kono don ni kana mena wele sebu kata kanga ba kana shibi kana Bamako kata mondugula nanga ta bageta otbe onyon dala jela fana min boro kala ala de Lala habi de vivre ni watina afu de yi pange ni sina kan tanan ma fa dala vivo bi afu jasa wa bidru se ko trawle katima iba afu ba jasa shuna ba de ko jasa folo mo jasa wa bidru dala bebe wa kema ni wa bidru se ko trawle ko fo Janyono zana Bamana nifla Surakani maraka Beta falen ni mea zana Banabaku nukuro Bamako Pareka kila kati neko nomo Koka tati nzana seva mao Kaka kata mazeni Numéro 1. Mobile na nanzura kuro ya nye koni mabla kana na e barrière nga fo pour le jouer mo mobile mi ta dambe fage ma ku ka to ya ka to pour le jour ko de ko mai mobile tale ni dara ni na 2021 ngono ni daro do uma o do ubibo labi na wala kunela ta labi Wala biga funya ga funya marfati ka ba la me ko suwa ki hore ko la ki fek fek ka wi biga ka funya ga marfati ni ko ga ju ne mi yana te aba finya dogo mbesa dogo mbibalo dogo nebise dogo ndese dogo nye musomani volaye dogo nye chemani volaye kana laba fe jume moche nene mukano ne moko juade kwa la kala mana mamoda ni afu janzoro duka kama wakafo Seguba ala ye fɛn wolonwula de tɛmɛ mɛ donso kɔni fɔyɔrɔ a de kuma man ca o fɛn wolonwula labanna de ye muso de se kɛbakɔrɔ la a se masakɛ la mɛ den fana se muso la an bɛ fɛn wolonwula de dan ni ala fɛ dugukolo y'a fɔlɔ de ka funɛ bila ka ji bila ka ta bila ka nɛgɛ bila mɛ a laban de ye muso de mɛ den fana se muso la ni muso jamana yari jɔ de kɛ kɔnɔ la n'a de den wula bɛ wuli a fɔ den de ye ko a fɔ jansa waati
Jadi misalnya kalau kau lima ini nanti terus buka bola maka mana dan sekali. Ntar boleh de konser lan. Mais dalam ini abis larabi. Nani jujur nani ni jujur famina. Ane dunia pengumpul kan nani jujur nani. Namun dulu kan ada satu fari masa belum jujur masa jujur nani masa bani mau iman di bena. Lijini Taurata jaburu Al-Qur'an kita bani. Masagai ni bisi kita ubi kita bukan lagi. Kita kono robe kono nyari. Ubi sekuba ambil solang mana boleh kata kau kita boleh. Udah Qur'an. Aturuni amfenyo le lotu mnyara madeno manina rula bola ule ila turuni. Sultan woro. Nonde sultan woro tunten. Labi san no fina ke tulu ke premier agita sila di mali muso be kono tala me abete digila. Muso digile refna te be na fala. Kana wate ngo de te mo godi. Mogole no te ba digila de ngari mo gote. Saka digila de ngari mo gote. Misi digila de ngari mo gote. Ni ya jaga ni saka bla ora la ne mo so troi ka ko sa do fuma ko. La de na lo malam ni sera mo sera ko ke ora fo. Date fole na ke bagoro sula kwasa. Ba kaburu le sabade wala ni kaburu ni dinga. Sambi saba sanduri ma ko ma ko je ma suna le dai ma wala msoka. Wala msoka mbege ima fo nya nya kono. Ibele salo ni dulo sile kongo la ma fo de mo la bi ni sara lo no nya be la jo. No le kele ye don le ke mani ko mi ba e so mo de sele kin nagli mo de sele kin nagli ba ni nagli wora faila. E na le nya ro ko mi kama ibo ga wati do. Wa ka me ki nya ele se ba. Derga fedi me jani jugu ke ka bo se wa trawle ko ki ga tu ko itara ora na mu yin na ko na bura se wa ma mi tu jomo Haji mahine temele jane ma dele ka wata de lala fula ka bala ka ka e pa de ne bolo ya kaka sutuna si prepare ni na de dara de fa judu su nya boro ulun do radi ma bon ko don na million me bi bulenga ay chama sama ka sene bolo la rabia no marabia kile murga ka bona kuno no ma sowa de ko ka senga de anna de ko akele me jona joro kamina nanga na de maga ke bara de Aminu so. Oh. Eklale ka foro. Nde chenfawe. Ni mi da se wa ko ino. Nda mi fara to ro. Ni ene ngone ngoro se wa ga ngone ino. No te ngone wala tido ne kulosa. Ba ni ay be mobile ni ngone ngolo mo. Nda ni madaru swala ka suma swala. Se wa natura ai mi natura mi ta se wa ko samon no fe mi ba do ye ba Oh. oh ko de ta na be dangri ye ko no no na ga te ko be kama so mo fe fi de mo le jara Musa, kambe jama bɛɛ don kɛnɛman to yɔrɔ mɔgɔ bɛna bolo n'a goyara i ɲɛ n'a tunu na i t'a ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ.
n'o tɛ bɛɛ balo i kun tɔgɔ n'ala gbɛlɛya bi bɛ balo 2000 bi bɛ balo 5000 mɛ ka to miliyɔn bɔla k'a min ne bɛ larabi la golo dɔ jansa sisan mɔgɔ ye n goni kan Seguba yɛrɛ ye kuranna kalan mɛ larabi nana Samusu Marufu de di a ma perdi yalɔ ni don Samusu Marufu b'i perdi i da ba ne fatɔya de n'i kunna rɔ diɲɛ de b'i ma gbɛ i tɛ mɔgɔ ma gbɛ n'o tɛ ne kuma ko man ɲi ne bɛ kuma dalu de kan a Solomana kani Solomana k'a kani a furu Solomana k'a furu mɛ a babu Samusu Marufu de kɔnɔ ala kana arabu kɛ mɔgɔ ma janfanteri bi ma diɲɛ dan ka 2000 nin ta k'a kɛ ka Samusu Marufu jansa baro bɛ kɛ larabi i ye kuma don kuma kelen pe de f'i ka kuma la ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ o de ye ne dɛmɛ quoi i y'a fɔ ko mɔgɔ kelen b'a fɔ n y'a bɛɛ dɔn mɛ bɛɛ seko i bolo la ka yɔrɔ bɛɛ i tɛ se o la ala b'i sɔn ka bɛɛ kɛ mɔgɔ kelen ye musow dɔw kun bi dɔw cɛ bɛna ni sew dɔ bɛ se mɔgɔ fa la su nɔ n'ala dɔ le mɔgɔ la kɛlɛya la n'o tɛ ni mina man di ni di la an bɛ dabi fo a fana ka na n ye yan ten ne fana mana diɲɛ dɔ n yɛrɛ ma di sew mɛ sababu ne ni ye ɲɔgɔn lɔ mɛ yeli ne bɛ baro dɔ kɛ sew mɛ t'o bɔ wɔlɛ kalama an ka ɲɔgɔn dɛmɛ diɲɛ la musa ne mana tolon ka ma n nana de kana 40 jansa a n tɔ ma lɔ n'o tɛ cɛkun 3 de tɛrɛ ne tɔ ma lɔ Mali kɔnɔ yan cɛkun 3 basi dɔ tɛrɛ yan ko ɲankɔrɔ kɛ a tɛrɛ seeru kun a bɔra ne bɛnbakɛ bara ale fida filanan tɛrɛ tɔgɔ fɛ bila de o tɛrɛ mɔgɔ dɔw kun yan o bɔra ne bɛnbakɛ bara ale n'a jamana tɔgɔ fɛ bila bɛɛ dɛsɛ ma a b'a sɔrɔ ba dɔ b'i ye basa diriji la wala na don mɛ ye tiribolo i ni bisa la woli mɛ a fari ma n'i ser'o ma i n'i yɛrɛ faga fu larabi cɛ ye cɛ di ne m'a fɔ de i na argument mɛ contrôler diɲɛ kɔnɔ i ni Seguba mɛ n bala baraka misa n'o farala ɲɔgɔn kan a tɛ barakari tun de a b'a kɛ ba ye i ma kɛ fanintani nin ma k'a i fo k'a i ko i ma lɔ so nɔ n'o tɛ Kuyate a yi ta de kuma de mɛ n n'ale kana Seguba ni larabi de fɔ a ye k'a y'i bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ man di ɲɔgɔn ɲɛ hali ne ye faden kɛlɛ tɛrɛ ne de kan mɛ bi ne ye misiri dɔ ka n farima i la don a kɔnɔ ka du dɔ ka du i la don a kɔnɔ cɛ ye Samusu Marufu dɔn sa wari di mɔgɔ in ma i k'a dɔn Konate janjonge ba dofoga bosa mama barakane mama kulugora du gologa barakane kadiga ya du gologa barakane amadu aya goro barakane sponisu nabba madele Sabinya na dulu no wana vie mande. Na hita rika do ko fo e. An matero lai. Aida zoko. Ko. Kamle ni horo. Ibabale make ngwai oye kwanze nyuma na tata kwanze nyina adi no fe foiga mo fani wulo o aidara ko ye adawo kene ni ambe ni nabi mo waido awre o ko ngala ta na be alaga fone kono no mo so wa aidara ba ro jale no ndemi bla na chene e na ga so re ma fo jodo ndi ya fe
ne bɛ ko fɔ ɲɛna filanan bɛ ala la k'a kelen bɛ de fɔ fɔ ne ye k'i kana tiɲɛ ɲɛna dɛ ko hali n'an bɛ siɲɛ ta k'i kana tiɲɛ ɲɛna a y'o fɔ yɔrɔ min na a ka se bari ko ni diɲɛ ko karisa karisa ko bɔra de wulila Seuba Traoré nana kulonkɛ k'i bolo sɛbɛ ye danfɛn dɔ de bɛ yen a bɛ maga waritigi la a bɛ maga fatan na a bɛ maga banabagatɔ la a bɛ maga kɛnɛbagatɔ la a bɛ maga denmisɛnnin na a bɛ maga mɔgɔkɔrɔba la a bɛ maga bɛɛ la o ye dimɔgɔ de ye dimɔgɔ de ye danfɛn ye min bɛ maga adamaden bɛɛ la se b'i ye dimɔgɔ de bɛ maga bɛɛ la wa maa maa min b'i diɲɛ kɔnɔ i bɛ taama dugukolo de sanfɛ n bɛ fɛ ka dɔnni kan f'i ye sisan ka dɔnni yɛrɛ i la Seuba Traoré danfɛn dɔ bɛ yen dugukolo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ danfɛn bɛ yen o danfɛn tɔgɔ de ye ko Banbuguni Seuba n bɛ fɛ k'i ni diɲɛ kari ɲɔgɔn na tuguni o kosɔn n'i nisɔndiyara ne b'a fɔ de alhamdulilahi wa shukran o kɔrɔ de ye ko n bɛ ala tanu lalabi bɛ ala barikada parce que n ka juru foyi tɛ ala la bilen Seuba Traoré min de ye kana dimɔgɔni ni Banbuguni na Seuba ni kura wɛrɛ bɛ fiyɛ i ka ɲɛnamaya la komi n y'a fiyɛ cogo min na 2018 o k'a ta 2018 fo 2020 nk'i ɲɔgɔnna tɛna ye Mali dugukolo kan i ɲɔgɔnnaw la o jaabi b'i bolo mais 2021 min de y'i kalan dimɔgɔ ni Banbuguni na fo 2030 2030 a ye sɔrɔ balo la a man sɔrɔ balo la parce que si bɛ ala de bolo min tɔgɔ ko Japan min tɔgɔ ye Jérusalem de wali kira ni a bɛ ala de bolo a y'a sɔrɔ lalabi bɛ yen a y'a sɔrɔ lalabi tɛ yen parce que an mago tɛ si jana bilen mission min tun bɛ lalabi bolo o reçu la lalabi mago tun bɛ diɲɛ na k'a minɛ ni tubabu dɔnni diɲɛ bɛɛ ka kodɔn bɛɛ k'i ɲɛ yɛlɛ ka kodɔn ala tun y'o mission di lalabi ma ala sɔnna mission reçu la lalabi bolo ne b'a dɔn ne t'a dɔn o de kosɔn ne tɛ kuma man ɲi maa min ka lagalagatoya sabatilen bɛ ni dugukolo maa bɛɛ ye Seuba Traoré o ye maa saba ye maa saba bɛ o ye lagalagatɔ de ye Seuba Traoré la fɔlɔfɔlɔ maa min bɛ kuma kojugu lagalagatɔ don n'i ye maa ye a bɛ kuma kojugu lagalagatɔ don lagalagatɔ filanan maa min bɛ sunɔgɔ jama na lagalagatɔ don lagalagatɔ sabanan maa min kelen bɛ taama lagalagatɔ don ninnu de ye maa ye maa min ka lagalagatɔya confirmé don dugukolo sanfɛ kuma ma ɲi mais nin dɔnni fila suma ma deli k'a fiyɛ donso ma deli k'a fiyɛ mori ma fiyɛ dimɔgɔ ni Banbuguni ala de hinɛna lalabi la ka sɔn kuranɛ dɔnni na ka lalabi sɔn turabu so 16 dɔnni na ka tila ka lalabi sɔn yiri dɔnni na ka tila ka ala ka danfɛnw n'o ye fɛn ɲɛnamaw ye ala y'o gɛlɛw de di lala ni habi denkɛ ma mais cɛnin yɛrɛ ma fako a yɛrɛ ye dɔnni ninnu k'a yɛrɛ ala ye cɛnin yɛrɛ sɔn o kosɔn n'i ye ne ye dɔrɔn i hakili bɛ jigin homme d'affaires de la n'i y'anw de ladege i bɛ kɛ bulofɛere n'i ma taa kaso la n'i ma taa kaso la fɛn dɔ bɛ yɛlɛ la ɲɛ t'o la anw tɛ ladege parce que tuma min lalabi ye dɔnni kalan lala den ma fago ma sigi ka faama kɔnɔ ma sigi ka waritigi kɔnɔ n ko ala ni dɔnni ye diɲɛ dɔ di n yɛrɛ ma ala sɔnna ka lala den sɔn c'est vrai mais an kɛ kulonkɛ ko ye dimɔgɔ ni Banbuguni kulonkɛ fɛn tɛ tant que adamaden bɛ taama dimɔgɔ bɛ maga la tant que i bɛ taama dugukolo kan Banbuguni bɛ dugukolo kan ni lalabi y'i kalan o dɔnni na i n'o bɔra bɔ lala ne hakili denkɛ lalabi ye waati wɛrɛ kulukorokaw lalabi bɛ aw fo kanu de ye lalabi se yan sɔn ne tɛna ne sigi a ka kulukorokaw kulukoro faama kosɔn lalabi ma na nafolotigi kosɔn lalabi ma na kanu kosɔn lalabi ma na ne tɛ se ka taama Bamakɔ circulation yɛrɛ la ne tɛ se ka bɔ ni n bɔra ko n bɛ boli circulation na n'i ye n jɔ dɔrɔn mototigiw de bɛ lalabi ɲɛ tigɛ a tɛ se ka taama kanu ma ne se yan fɛn min ye n se yan jamako ma n se yan kiliyan ɲini ma ne se yan fɛn min ye n se yan kanu sirikɛ ni lalabi jɛla a ye lalabi kanu kosɛbɛ kulukorokaw n bɛ nin fɔ a ye a k'a faamuya sirikɛ kanu de ye lalabi se yan an yɛrɛ ni ala sɔnna an bɛna sigi kulukoro yan an bɛna kulukoro fara an sigiyɔrɔ kan ni ala sɔnna Seuba Traoré i ni ce
Lalabi ka kuma ye mais n bɛ fɛ ka fayida kelen di kulukorokaw ma o ka d'aw ye wa n'a ka d'an ye a bolo kɔrɔta alhamdulilahi wa shukran ala de ye nin fɛn ninnu di Lalabi ma yiri dɔ de bɛ kungo kɔnɔ o b'a fɔ yiri ma ko bujɛ o bujɛ bɛ den fila de kɛ den dɔ ye musoman ye den dɔ ye cɛman ye bujɛ den cɛman i b'a sɔrɔ o ye jurujurunin de ye bujɛ den musoman i b'a sɔrɔ o kurulen don finman don fɛn ɲɛnamaw b'a kɔnɔ i bɛ bujɛ den cɛman ɲini ka bujɛ den musoman ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan k'a don kolon kɔnɔ k'a susu fo ka taa nugu ka barakaden kala n'i ye barakaden kala n balimakɛ n balimamuso a dɔɔni kɛ tasuma na n'a ye ja da yɛlɛ ka da sɔgɔ i da la ala bɛ danfɛn dɔ minɛ o bɛna da ye gosi k'i sɔn o to yen e min dɛsɛlen bɛ i ka ɲɛnamaya la min nin bɛɛ k'aw ye sirikɛ de kama sinon a tɛna Lalabi ye jango Lalabi ka kuma aw ye tan mɔgɔ dɔw de bɛ ala y'olu siri n'u ye diɲɛ ko ko daminɛ a tɛ jaw la n'u ye diɲɛ ko ko daminɛ a tɛ jaw la cɛ dɔw bɛ hali n'u ye muso furu a furu bɛ sa muso dɔw bɛ hali n'u furu la o furu bɛ sa n'i ye diɲɛ ko dɔw bɛ n'u ye diɲɛ fɛn fɛn daminɛ a tɛ laban o b'a fɔ yiri dɔ ma kungo kɔnɔ ko ngaro i bɛ ngaro ɲini e min bɛ fɛ k'a kɛ i b'i tɛgɛ suma la sibiri ɲɛ kelen ngaro la i b'o tigɛ i bɛ wɔlɔ fara ɲini k'i tɛgɛ fana da wɔlɔ fara kan sibiri ɲɛ kelen i bɛna a fila fara ɲɔgɔn kan i bɛ ji k'a kan i b'a tobi i b'a mɔ i b'i jija i b'i yɛlɛ k'i jɔ fɛn dɔ sanfɛ i b'i kɔ la siɲɛ kelen ka ɲɛnama la fo ala ka saya s'i ma n'i ye diɲɛ ko k'o daminɛ i t'i den fɛti k'o la. mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu tɛ baara la diplôme b'i bolo mais i tɛ baara la Lalabi bɛ nin f'i ye ne tɛ mori ye ne tɛ soma ye baara jaabi la a ma jaabi Lalabi tɛna a kɛ yɛrɛ i tɛna ne k'i ka baara yɛrɛ kɛ donc ne lamɛn terikɛ ne tɛ mori ye k'ala deli k'i ye n tɛ soma ye k'ala deli k'i ye ne ye mɔgɔ kalanna de ye ala ye dɔnni minnu di Lalabi ma Lalabi y'a yira ala la k'a k'an yɛrɛ sɔn n bɛ dɔnni ninnu bɛɛ ɲɛfɔ adamadenw ye yanni ala ka saya se ma mɔgɔ tɛ saya waati dɔ a ye Lalabi lamɛn kosɛbɛ k'o y'a waatiw de ye mɔgɔ dɔw de bɛ yen olu bɛ baara la u ye baara ɲini fo ka dɛsɛ u kalanna mɛ baara t'u bolo i bɛ taa digiɲɛso la digiɲɛso i bɛ taa digiɲɛ tɔmɔ i si digiɲɛden hakɛ i b'a fara ɲɔgɔn kan k'a don kolon kɔnɔ k'a susu i b'a dɔɔni kɛ nɔnɔ kɛnɛ na k'i kɔ a la i bɛ baara kɛ fo ka n'i y'a kɛ dɔrɔn i si tile hakɛ min n'i y'a digiɲɛ hakɛ tɔmɔ sɔnni o ka dafa ala bɛ baara dɛmɛ i bɛ baara sɔrɔ. mɔgɔ minnu bɛ baara la n'u bolokoli tɛ ba sigi u kunna n'u ye fɛn sɔrɔ a tɛ ba sigi u kunna n bɛna o de fana d'i ma sisan n'i bɛ wari sɔrɔ wari tɛ sigi u kunna o b'a yira k'i bɛ wari min sɔrɔ ko wari sɔrɔta de ka dɔgɔ o b'a fɔ yiri dɔ ma kungo kɔnɔ ko wɔlɔ wɔlɔ den n'i ye dingɛ tigɛ k'a da wɔlɔ den tɛ falen donsow bɛ yan n'i ye wɔlɔ den da a tɛ falen mɛ wɔlɔ yɛrɛ bɛ falen don o don n'i bɛ fɛ ala ka i ka garisɛgɛ sabati i bolo i ka fɛn sɔrɔ a ka sabati i bolo i bɛ wɔlɔ den de ɲini k'a don kolon kɔnɔ k'a susu fo ka taa nugu i bɛ to k'a dɔɔni bɔ k'a dɔɔni kɛ ji la k'i kɔ a la dɔɔni mɛ i b'a kɛ i ka kuma laban waati n'i kumana bɛɛ fɛ ka ban i b'a dɔn i tɛna ko wɛrɛ kɛ bilen i bɛna i da ka sunɔgɔ sisan i bɛ wɔlɔ den don kolon kɔnɔ k'a susu fo k'a nugu i b'a mugu dɔɔni dɔrɔn ta k'a kɛ ji la k'i kɔ a la k'i da ka sunɔgɔ i kana kuma mɔgɔ min f'i ka sunɔgɔ mɛ n'i sunɔgɔla n'i wulila su kɔnɔ i bɛ se ka kuma mɔgɔ mɛ n'i y'ale ko dɔrɔn n'i da ka sunɔgɔ i kana kuma mɔgɔ fɛ n'i ye si 7 k'a kan balimakɛ ni balimamuso fo ka taa saya s'i ma ni ala ye wari d'i ma a tɛ kana s'o ma kolokolokaw k'aw fo Lalabi b'aw fo kosɛbɛ Lalabi b'aw fo kosɛbɛ kabini farala ala la b'aw fo kosɛbɛ b'aw fo kosɛbɛ bɛ aw fo kosɛbɛ k'a di ala fɛ ala ka n'aw lafiya ala ka n'aw lafiya mɛ k'a ɲini kanubagaw fɛ maa minnu bɛ yan ni Lalabi ka d'u ye sirifukɛ sigilen jɔrɔlen don ko ni Lalabi pasa dala k'aw bɛ taa kolokolokaw Lalabi fana b'a ɲini aw fɛ a ta kɛ ni Lalabi ka d'aw ye Ngɔrɔfɔ Sekuba Tarawele ka di aw ye a ka aw sigi aw nɔ na fɔli ma ban dɛ. Parce que a kɛra problème ye sa tuma dɔ a ka di ne ye masa ka da Sekuba b'i ban ko n'i y'a da la ko bɛ taa donc ne fana tɛ bouger bɛ ni Sekuba ma bouger donc a bɛ to nɔ na ka yɛrɛ la ni Sekuba tilala fɔli la an dari fana bɛ yen an dari fana bɛna ka na fɔli kɛ an dari bɛna a ka kulonkɛ kɛ a k'o la ni Lalabi kɔni ka di ye i ma kan ka bouger i ko k'i na ko ye Lalabi ko ye donc ni Lalabi bɛ yan i ka kan ka to yan aw to yan wa
N'aw to a y'a bolo kɔrɔ ta. Bon nana bi ka fani kulon bɛ Kulukoro yan fani kulon ko m'aw fo a cɛ n'a muso m'aw bɛɛ fo ka ɲini Ala fɛ a k'aw lafiya a k'aw lafiya sɛbɛn Ala na yiw merci Berthe. Ayiwa Lalabi kɔni dara mais ne kɔni b'a dɔn an ka kujaw bɛɛ banna sini sa kujɛ ko kɔni banna Kulukoro yan den dama tɛ bilen dɛ kujɛ de banna bɛɛ ni Ala cɛ Lalabi y'a giri kan yan dɛ Jije ayiwa Lalabi kɔni ko kɛ o. kujɛ ko kɔni bannen de ye nin ye n'an ma donso bila ka kujɛw kɔlɔsi muso b'a kujɛ bɛɛ jeli bɔ a bɛ. Alors, c'est moi, monsieur le maire, tu as pas vraiment qu'un époque. Voilà, là, la côté. Cameraman. Allez. Cameraman. Voilà. Jennifer Wafla. La côté. Comment Wafla me ka bin so ba ma Karamaz. Ko do so taro Karamaz zege. Mary mana me fo. Bago ko na bi fo. Wale ma mo do so mbi.
Action. Bagon never forgot. Never forgot.
ne ganga wani fi bai ala sabu kabure barika ida soga barika tura ni ko ngamo ninga ye kulunya gaje horoi segu maka makanya horoi maka dosa maka baru dia kabo segu bago hobi kunro jadi mutu igoro kakile bara kasuma watu ilao kanisi kininginenga barakibe tamanami bona ya ibi mu kuna ko yani kanisi okenaka horangenga sirke ida soga bona babu yorala yarabi nanu mani deri more ay deri more more kusuma mama yo nanu mani deri more C'est quoi, monsieur le maire Bramso, Bakotum, quoi que nous avons dit que Barakuno. Musa Kouyaté, ikilala wa? Akela. Aha. Musa Kouyaté. Aha. Yewa. Aha. Monsieur le maire. Aha. N'oye kalo ka fɔ Pako. Bakɔrɔba Kane. N'oye Bakɔrɔba Kane. Nbɛ.
ako ingaro ka fo certificat ale dɔgɔkɛ don certificat bon a y'ale wele a tanga ale mairie ka ɲɛnajɛ sigi dugu kɔnɔ yan ale bɛna a kɛnɛ kan ɔ k'a bi seguba k'a b'i fo i segu i kɔrɔkɔrɔ ka na kulukɔrɔ yan k'ale b'i fo o waleɲuman na ko ka tila ka certificat k'a fo ka n'a nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ɔ a daminɛ a bɔra sera darasi ba kama ko k'o di karamɔgɔ segu ma ɔ 80,000 ko k'o di arajo baarakɛlaw ma a ye tɛgɛrɛ fɔ o la a ye tɛgɛrɛ fɔ o bɔlen kɔ a yɛrɛ dagawuli terikɛ n'o ye sanfe ɔ muso kuyate bɛ n'o tɔ lase Basike ko k'a bɛ foli kɛ bɛɛ ye ko Bako a seli min kɛra nin kɛnɛ kɛ yan k'a diyara ale ye kojugu Bako ni Sirikɛ olu de y'an ka communauté ye olu ye conseil ye Kulukɔrɔ mairie sigilen ni sisan cɛ mairie dɔw nana juru kun b'u la a ma se ka sara dɛ. Ale n'a ka conseil bɛɛ na u ye kalo 2 sara baarakɛlaw ye n'an na nin kɛnɛ faso kan a kan ka fɔ a ye tɛgɛrɛ fɔ sa mɔgɔ minnu bɛ baara la mairie kɔnɔ u fa n'u baw ani muso ni denw de balo bɛ bɔ mairie la n'ala y'a kɛ ko sara bɔrɔ min bɛ yen n'o sera kalo 2 sara kini ka conseil bɛɛ k'u ka foli da aw ma hali bi k'a bɛ dugawu k'a ye k'a tɔ min bɛ yen n'a sera ka ko fila la k'o sera k'o ban k'ala min min kan ye ko ala de b'o dɔn k'ale bɔra kuma na basike cɛnin ye min fɔ. Ayiwa nin yɔrɔnin na mɛn dɔɔnin. Sanbe ko ten ko k'i fo k'i barika la. I ye miseli maire lawuli. N'o tɛ an n'o kɛnɛ fɔlɔ min sigi a sigilen y'a campagne ɲini de la mɔgɔ man di ko ɲɔgɔn ye fo ni ta t'i bolo. Surufukɛ de nana se yan. Sanbe ko ko dasi ba kelen ko ka miseli maire jansa ka bilen ka k'o kan ne. Ko min y'a ni ɲɔgɔn cɛ ko ala y'o dɔn ko 500 ko ne k'o bila 500 ko k'o d'i ma mais monsieur le maire ne mana ala kama n mana kira kama n nalen de taa ye yan n'a tɛ yan fana i k'o fɔ n ye n'o tɛ jeli wololitɔ kɛ san kɛ delili la de i ni ya fulakɛ i bɛna 8,000 di alimentaire ma jeli ni 7,000 kan kɔ i la soit 3 jours n'o tɛ ne yɛrɛ y'a alimentaire fɔlɔ de. Lalapi kɔni y'an ka kujaku ban kuja banna ko dɔrɔn ne la.
Sorry. Sadi mukudu sama dulu. Orang pasang punya apa tu yang bodoh. Kalau kami dosa kami sama belakang je. Ini mudah memang ni feedback follow.
ni jiyan ba fara da wanga ne baraka ta yawa a wuri to din ya bi wuri ne ba ko we idan so sai kun ga mota sai mota gracias ahí me hace gracias Jadi sebelum bulan kali, Nabi baru nyuruh jasa kumata baru nyuruh. idan so Kosa nanya sih kau suruh menasihani, menasihnya wan nasiru wasabiru, kalau dia mau macam mana ni? Sini muda rendah kafa. Ini kan aku ni foto, beli foto ni mangga, mangga beli apa? Kulada, jasa kali jangan ulama ni lah. Ini mau yang ada nama tu. langsung Sini muda ni rendah ni joy. Janjoro sana, sana janjoro joy ni sonjoro. idan so Tapi buai. Kalau ada kapunan mana masih hubungan. Kalau sebagai ibu kalau baru beli kamar itu ada kredit. yora ko kaget kalau orang Nanti ni pemabaya ada mana? Kalau di fly, kalau di kafe orang, sebab flu berkawan, orang ini sen. Barang ambil dua di pat nolak. Tomaten dia berpalau. langsung Dan ni musuh sebab dia ni mahu luar dekat dalam. Yang ni boleh kibai. kullar abi janzado Sejaga benar. Mengapa mengapa masa?
ka sebo Sidi Mutar e ka janjo bi se ka koya nana ne janjo fa sebo mai magazu bi alan na ka bo sebo Sidi Mutar ne mo janjo fo joy Lani abide ni janjo fo ko kono do kan e o kono do mejo ni be la o kono do di ale la e dan so Barika clear nani na kadi ne mo so su ka lilu berde odo me koro ako so ba nyeta ya mi li matajo bara ne de ko mi million da mi mo be chimansa ka million so ba de so mo ro te mi ma ko ka dam وشوف كاميليو سبا ولدي نيكونام كونغو فراغا ودا كادام انا كون هاي نيا دا كاباتو نامي لا بي awade mbef mai ho nyene na ko joli gwagulugoro ni fanyela ro inale Gani fema yaro na de baraji ni bara na kama ngongelo wele merulo Dobe lara ka dobe kiro ya. Nye mere di men neli. Siga so tangara, mamaru tangara. ida so Ne de ho je. Ka kulugora mo ka nda lo ya sura maka mere eli. dan so O do mere tede. Ga ne so ndu kulo la kulo. Do mérite. Rabaya ne kaira baraka eli ka ne so kulu kura ya kuna kana tamakiya ko mulo la ya ko ya indai meru be God for Sebo Travel Savalisa. Sebo Travel la de habi degen la bi ta kulukuru kaire. Sebo Travel ni so tukukuru la kulukuru chamanchela tukukuru la bi bi so tukukuru la kulukuru chamanchela la ne habi degen la bi nyama. This certificate jasani tukukuru ka di ma kulukuru chamanchela. Ni aso atu tukukuru Sebo Travel ibala. Tukukuru ya tere. Tukukuru Koni fo certificate ko ɲɛnaman don parce que ni ɲɛnaman bɛ ɲɔgɔn bolo ɲɛnaman don so wa kana i yɛrɛ tɔɔrɔ dɛ koni fo ko bɛ bɔ a la ko ti bɔ a la ko bɛ bɔ a la dɛ so anw yɛrɛ de ye ko ye. Sabari. Bana diyeceğim yok bana. Dunia mangaya dunia tandura ya kafanda bile oke bule ne meka oke do bule
Sidi Mudari wolo ma fo wolo bele ma fo nga ni wolo la ji ka akari ne ke gira kiyana na mbi gira to wodi ndi gira ni ngalo ndi gira ni la marai na te gira ta ki kari ne mbi gira ni ti ko idan so ko traore gori ko ne ko no so wa ko nasiri kunde ma te bulanda wala mari no ma wala mari ji dola kire musa saningale dan de ma se kuma jama ma ta krefe ye ko kuma jale ya cin da manja traore Dambe ni ga ni filame Adami ga ke lama Badami ga ke lama Siwi ga ke lama Naga tansar bukan ada diploma do Ni nya budo ni ko ai Kapo mandi Ni na gele to mo mi fo to mala Sidi Mudari Musa ki wele suragala ki wele sidi kufi Ne Sidi Mudari ni fana akimevama ko bachamba tigi mori kindo akameka timale go akabile kamache kungala takwanda imana kama nena mekulunja itine so chakula ndabi so to Soba ni ko tigi la ni tum na tay moto ñinu sur fugat di mani mre klamalen tra mi brabecha Sidi Mudar Ikora ke plana lilo lasa. Konya ni lembe ni mpereka kono kuke kano fuye seguba. Yeah. Baru. akora gadu Seguba. Baru ko. Kunni tungara na maradika tubela ale le koro nagara fiye tore ale ba nyame nagara buburi ale le ganga akmala kali me ni ala makori ni ala na diada makatla ke nyata ko kani tenesi yambi ko mata ale da Seguba me ale le na fiye asantila anale ya tsoro ni nywanwa agoka be asire sangli kuna kele namake iko la kele de maida okera kramo Seguba na mendon na tabara de amwani ngodoni
abebe kara kobi baru ko dasi ba kelen ka dogo ke jansado ko la me nyeta ile braya wa mo te mo ne ya ne be re ya kono ko suru ke tre mi ni na ka so le kono ka te kene ma kamo ko kaya siringo sangle me min gale kuno o bola sabe no mo ba sabe ko fo asrazi sunu kaya larabi asire sangle kaya musakwate asire sangle ko ka ka sirfu ka jansa me ibri ba ka sange ko ka telala manian telala kona suruane no mare lole moyo no kunte ya kaidu nyoma no dron ba dia bekele no fe wonde ka ko te munye nani ndi ate mu frole fofunari tata bo berga fofuna kamara kamizugo magasa ka ko te mban moyo na ko pamana kia te pamana ya ro pamana ni pamana te kele pamana te mun dai flari gore tanga karamogo ko kai jansa sirfuga jansa ni anu ko sirfuga ka to la pa falila dasi patan ko ka bli am ko mbra ko no ko ni asranti te klinne kiga kuma le to woni ye ko pade ku tale de ka to woni be wa kiga ke dinadi ni ate dinadi kale me ka di ka ko fe ko la kana bi Ya dunia makanya dunia dorai kamu itu. Gaso. Kamu ayat mami vidalau. Nana wala ya mekono ya. Kakurake mekono ya. Agora o meu que Sini mudari nabi nabi mulai falai belum ada yang nggak hiji dolar nama nasaki makumasa adwara Hello.
amara jama digi kala ke chebe magaga ingi kala ke maga uje ni magaga jama digi kala Shagaba, kala oh, Shagaba, never did kala. Abaduni, kala. Abaduni, never did kala dilabala. Masani jama digi kala ke Kala jama digi kala dilabana jama digi kala dilabana Salamu alaikum kala ke abu de jama digi kala dilabana mala dawa kala ke amadu ni jama digi kala dilabana Okay. Wala kan bɛ jama fo Seguba Sirifukɛ ko ten ko k'i fo k'i barika la ale tɛ somali donso tɛ mɛ n'i k'i miiri bɔkolo ma kuma kana diya i ye kɛlen bɛn ni hɔrɔn ma ka tɛmɛ kuma kan ɲamakala de t'a kuma de kosɛbɛ dasi 20,000 Seguba k'i ye fɔli min k'a kun ale y'a dabɔ kɛ Kulukoro la Seware ko k'a balima in jansa kɛ mɛri jansa a teri minnu nalen hɔrɔnya kɔnɔ ko k'o jansa donso tɛ k'a bila yan kɔni bara kɔnɔ ko ka donso den n'a ba fana jansa ka d'a kan Seguba n'o bɔra i b'i labɛn Matu Jara Madu Gosi ale tun bɛ cɛ bɔ nka sisan a kɛra kokisɛri ye parce que n'i ka wari cayara i bɛ fara kokisɛriw kan Madu Gosi Madu ye tiɲɛ a gosilama kɔni o ko faralen ko ka mɛn Buba i b'a fɔ Afude k'a ka d'an ye kɔrɔ ko Lala deni a b'i den ma k'a ka bisimila ayi na kuma ye don ɲɔgɔn kɔrɔ n'o t'a bɛ tiɲɛ dɛ o to yen terikɛ a to an kɛ taa ni ɲatigɛ labila an ma tila
abanana kilala aba sira da ma la ni abide amna kuya ko ne tara fo ne artiste ni mo di ni ko ni kesa ah sewa sirbuke ko te ko wata ko musabata waduru alimentari waduru me kike madu ko simne flo ko horona ay ni nyonde oh ay na ngoro ne anu guri go na ngodo
nangani andere nangani andere tagari nangani andere tagari nangani nangani dunia andere tagari nangani ayatega bada gala nangani nangani dunia Isani tagari nangani ayaji janata gala nangani ngana mana saatnya hidupnya oh nari tagari nangani ita tagari nangani nangani di dunia
Amagoko Tamasuado. Nagorana Maruni Ibuseni Nawa. Hello, Modibola. Amadu Masile, Wolamo Yaba. Emily, do you know? Nagano, do you know?
Manga Malika, Sate Manga, ni malam guru lah, semani jamalo, endari sabo, sate mangabe, ni malam guru lah. Agar lagunya Ambalnya nama Oh, nama mabo Nemu Muruguno endari Muru iba kau, magale kono jana, ada bangga tanda, muru kuno miyaro, neta sereri, miyaro, nedra baro, nemu nube. Andare mona, ini mona, mulut mulut aja, nendare barola, aroje, nendare barola, mati soro. Ini sana, kita boleh. Kalau dia memang belala, sini di Vivo. Kita nak yara. Kita bawa moe. Tapi sini wah. Selama ini malah barola, ini nak kan digawa, kita bawa moe, agak kita orang beri bawa, ini malah barola, jumlah barola. Saya air aja mana ini mana
Kita di sini. Aku mau ini. Mau ini. Ayo Furado nama. Jadilah Furado. Kau juga kena sorot. Saudara apa nama? Dia kuala. Madu. Mana jadi mau? Andari, ni nemu nuye, Damila, wajib bungai, jendela baru, Ayo, jendela baru,